Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate, Jamonyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Fuacastro, Ie Banane Cardon, Cardona Cari, Meme Gasabe Gasaka Dangarika, Armareka, Yenamayala, ou Kalaka Mo Farcola, ou Eratin, Fieu, Fuacastro, Ie la Colson, Mastegere, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Calabancua. Famille santé barrage Maïsa, Nimbera de Rebeke, École de santé Napolo Farachama, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est le cas for, au cas de mission de foot na yelenye, au plat de l'ébécala, ni la colso d'Agabana Nuna, ou go pour faire des flânir. Cycle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica. Nimpala de l'État école de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la de Zomo, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Fla Omber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofete, Joy, Waligere Negatiru Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, Kalan yesini. Dutri, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko diba, fo dugu andugu. Don wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu da ni kelen 20 walima 80 fu ni fu da ni kelen 22 walima 98 10 ni 7 36 75 ngo 98 10 ni 7 36 45.
An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka jani sugandili la yaasa min ye kibaruyaw ye a bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min kiiri min kun daminɛna n'a a ye tile 10 ɲɔgɔnna sɔrɔ o kiiri kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ pewu wa a bɛna na kɛ don min na fana o kuma ma fɔ min ye pankuruko kiiri ye sa ka taa se maramafɛnw sanni kiiri ma ko kɔni dɔlen nin ye min ye kun min fɔ ma fa a ko la fɔlɔ wulikajɔ kɔni bɛna na kɛ sen na sa yaasa ka se ka seere kuraw ɲini baara taabolo kura ko o bɛna na sigi sen kan waleya in kɛra cogo min an na tila k'an da don la kɔsa sɔɔni sa ka o ɲɛfɔ aw ye an bɛna tila k'an da don la k'o ɲɛfɔ aw ye sisan Mali kɔnɔna na ji ale walankatali n'o ye sanji ye a bɛ ka kɔlɔlɔ caya an ka jamana fan caman fɛ min ye ji kɔni ye a bɛ k'a to maaw bɛ k'u sigiyɔrɔw bila pewu sankaw fɛ yen n'ala ma ko wɛrɛ kɛ sini san olu bɛna na baara kɛ baara min n'o y'u ka kankura ale inaugureli baaraw ye gouverneur n'o ye san gouverneur colonel Ousmane Sangare ka taa se u ka maire ma n'o ye Félicité Jara ye olu ye welelomada min kɛ an na o da aw tulo kan bateau maa minnu ye degun sɔrɔ bateau kɔnɔ n'u faralen don ɲɔgɔn kan kulukorokaw fɛ yen an balima dɔw bɛ États-Unis Atlanta olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka sefa wari kɔni ka 80 tɛ wa k'o di u ma u k'u boloma dɛmɛ n'o ye wari in di yɔrɔ a n'a baaraw kɛra cogo min na Keba Jalo ale na tila ka na n'o jaw ye an ka olu yira aw la an ka kɔkan kibaruyaw la sa u bɛ taa n'an ye Faransikaw fɛ yen polisiso dɔ kɔni Bamanciwale kɛbaw taar'o filenkolon ci k'o da kolon ci ka tila k'u sigi o da la ye tuguni min ye finitigiw na waati selen ka 5 don fiɲɛ na Eric Segusel n'ale an ka dege karamɔgɔ kɔrɔ ye ko a y'a bolo da mana na dɛ Muluja Doran Algérikaw ka division 1 ko a y'o sɔrɔ a bɛna k'olu ka dege karamɔgɔ ye an n'a ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen Keba mama o mɛ fɛ seli ka to yɔliyɔli la ten wa n'a ma Cameroun sɔrɔ a ma Senegal sɔrɔ n'a ye Algérie sɔrɔ a bɛ komi a bɛ Faransi ko ye o climat bɛɛ ye kelen ye o ko kɛcogo bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ lajɛlen maa jama kelenw ye cɛ a bɛɛ y'a fɛn kelenw ye a bɛ dɔ sɔrɔ ka bila a kun fana a ka juru b'an na fana a ka juru b'an na kana ɲinɛ o kɔ dɛ Amara mi tɛ fan fɛ yan'an ka na Keba an b'aw fo aw ka jani sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa maa sɔgɔlen don an na sa ko aw bɛɛ lajɛlen ko aw ni ɲankuma jani ale ka wuladafɛ kibaruyaw wagati nin y'o selen ye an bɛ Bouakari Jara fo États-Unis kaw fɛ yen ale kɔni y'an kanubaaba ye ale ni an balimakɛ dɔw fana bɛ Arabie Saoudite an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Jalo min ye donsoba ye Katibugu IPR la an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Keba i ye Jalo ye bi dɛ aya an bɛ Katibugukaw ni Kulukorokaw bɛɛ fo ko u ni ce u ni baraji baara kɔni an taara min kɛ a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ an ye wasa sɔrɔ a ko la pankuru min ni jamanakuntigi y'a san i bɛ ka tile la ni jamanakuntigi ka pankuru don n'a sanna i bɛ ka tile la a yera k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu yera o ko la o hukumu kɔnɔna na sa minɛn minnu fana sara wolomasiri tabaw ye fɔra ko ka kiiri sigi sen kan sɔgɔmada in na maaw labɛnnen tuma min ye ntɛnɛn kɔ soladonbaw ye n'o ye avocat de la défense ye olu kɛlen k'u ka marifaw jɔsɔ tuma min
k'u bɛna taa masara ka sɔ kɛ ta la ni réquisitoire banna n'o ye procureur ta ye ko taara yɛlɛma cogoya wɛrɛ la koyi sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko daluya mun bɛ yen n'o ye daluya kɔgirin ye o ma sɔrɔ ko fɔ sisan sa ko wele ka bila maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dɔ ɲɛdɔn ko in na ka se ka kiiri yɛrɛ kunnafoni o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni ye nanzaralakan na u b'a fɔ masa ko chambre civile baara in bilara ka taa ye yaasa maakuraw bɛ se ka lamɛn cogo min n'olu maakuraw lamɛnna kiiri ale dɔgɔdali ko kuma fana ma fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye maa 4 ye n'olu nɔ minɛlen don n'olu tun bɛ kɛnɛ kan a yiral'u la sa k'olu fana bɛ se ka liberté provisoire kɔni o ɲini yanni kiiri dɔgɔdali kura cɛ ani témoin kuraw n'o ye seere kuraw ye olu ka se ka lamɛn cogo min na bi n'o ye octobre kalo tile 9 ye tile 10 kiiri daminɛlen kɔfɛ sa babu gayine ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye dɔgɔ tile kelen lafiyabɔ kɛlen baara nana daminɛ bi sɔgɔmada in na min ye Bubakari Sidibe ale tɔgɔ la salle d'audience kɔnɔna na plaidoirie n'o o ye sonaldonbaw ka labɛn ye o kɔni nana jɔ ten kaki a jɔra mun na sabula min ye jamana ale ka hakɛ bɛ laporata maa minnu fɛ sa olu kɔni ye ɲininkali dɔw kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye seere jɔnjɔnw ye ko olu mana kɛnɛ in kan kiiri in na ko maa minnu bɛ yen ni daluya b'u bolo n'olu yɛrɛ ye jamana mara kɛ ka tɛmɛ i n'a fɔ Madani Ture ni ale tun ye ministre délégué ye IBK ka wagati la nafolo ko ministre délégué tun ye ale kan ka wele premier ministre kɔrɔw n'o o ye Umar Tatamli ye ka se Musa Mara ma ko olu bɛɛ lajɛlen mara kɛ k'u dɔnko bɛ ko in na ko k'u wele olu fana kana ɲɛfɔli kɛ kiiri in kɛnɛ kan a yira k'a ko min ye nominali sɛbɛn ye ale dilan cogo a baaraw kɛ cogo laɲiniw kɛ cogo ko majɛ caman yira o la o de la sa min ye procureur général ye ale ko fo maaw de kana min ye sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu yɛrɛ bɛ n'o ye lakika ye mun tɛ wuli fiyewu a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko facture originale ko kana no olu ye yaasa ka se ka nominali sinsin o fɔ yɔrɔ min ye dɛnɛn kɔ sonaldonbaw ye n'o ye avocat de la défense ye u ye kuma ta cayi u ko anw ye nin fɔ aw ye kabi ko daminɛ an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko seere jɔnjɔnw mana n'aw kana ni seere jɔnjɔnw ye aw ko petu ko ka taa ni kiiri ye a filɛ nin ye anw kɔni bɛ min ɲini aw fɛ sisan o ye k'a yira aw la k'a fɔ aw ka kiiri aw ka procureur daluya ɲɛnama fosi t'a bolo babu kɔnɔna na ma se ka na ni daluya ye wa an y'a fɔ aw ɲɛna a mɛnna koyi anw ka maaw u jabajɛlen don nin ko in na pas an y'a fɔ aw ye k'aw ka sɛbɛn in bila kɛrɛfɛ a mɛnna n ko foyi t'a kɔnɔ a filɛ nin ye anw ye min tubabukan fɔra bi Victor Hugo su dalen kɔni a bɛ nisɔndiya bi dɛ cogito ergo sum dira lex seri lexi n yɛrɛ bɛ dɔɔnin b'a la koyi u ko n ka taa ji soli ka na n ko do o t'o ye de latin grec ma fɔli man gɛlɛn ko i bi ngɔriw ni fɛnw k'a la dɔrɔn i bɛ dɔ fɔ cɛw amara anw ye école régionale maaw ye babu nana minɛ ka n da yen sɔgɔmada joona fɛ maaw yɛrɛ kun sigilen don sa ko u bɛn'u ka sɛbɛn bɔ ka procureur lamɛn a nana kɛ ko ye tribunal ɲɛmaa ko k'an ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'ale ɲɛ bɛ min na ko bɛɛ ka ci ninakili fifa ka na segikɛlen ka na min ye sɔrɔnaldonbagaw ye u ko olu bɛ min ɲini sisan olu ka maaw ka bila koyi k'olu bɛna demande liberté provisoire de don ko yaasa u ka mɔgɔw ka bila wa ko bɛɛ ɲɛ b'a la dɛ k'olu ye fɛn fɛn fɔ k'a bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye kɛnɛ kan nin ye kibaruya minnu tun bɛ yen min ye kiiri yɛrɛ ye ale y'a ye k'a fɔ fɛn jɔnjɔn t'a bolo maa minnu jalakilen don ni u ma nɔ minɛ fɔlɔ ko k'a lajɛ koyi min ye liberté provisoire ko k'o d'olu maaw ma kiiri a y'a to min ye fɛn caman bɛ an ka jamana sariya ko la maaw y'o faamu amara n'i bɛ taa kiiri la taa ni prévu ye hali ni nɔ minɛli taa ni daluya girin ye i tɛ taa kaso la nka ni daluya t'i bolo hali ni ye maître tapo de fara bacili kan ka taa i sigi ka Jacques Vergès far'o kan ani M. Mari Konare i tɛ taa u kɔni u b'u ka kan bɛɛ sugu bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ma ye nka a ma nɔgɔn dɛ an bɛ dugawu de kɛ kiiri ko nin y'a bɔlen y'a dɔgɔkɔrɔ o ti problème ye dɛ a bɛ kɛ don min o ma fɔ a b'a fɔ ma nanzarakan na sinɛji
donda la fɔlɔ maa kura minnu tɔgɔ fɔra n'o ye Umar Tatamli ye Madani Touré ale ni Musa Mara ko k'olu fara kan olu ka kɛ seere kuraw ye daluya jumɛn bɛ olu fana bolo olu bɛna lamɛn fɔlɔ chambre civile la yanni kiiri ka dɔgɔda yanni o cɛ ninnu ko ko olu bɛ u ka maaw ka bila koyi komi sariya don an n'an sigi k'a lajɛ n'u labilara an kɔni bɛ min kɔni dɔn ne kɔrɔkɛ caman bɛ liberté provisoire la Mali la dɛ liberté provisoire amara se nin kiiri in na kɛ tugun parce que ne yɛrɛ bɛ ka min jate minɛ wari ka dun wari ka bɔ wari ka taa fiɲɛ fɛ maa bɛ yen k'u b'u sinsin o kan nɔ minɛlenw fara maa minnu bɛ yen ni olu nana ka na seereya kɛ u bɛɛ da ye fɛn kelen fɔ kincɔ ma y'a la koyi u bɛɛ ko kelen wɛrɛ minnu yɛrɛ kɔnɔna ko ni degun bɛ se ka ye o yɔrɔ la o ye wari minnu b'a jɛ ye ani musaka min fɔra n'o ma don a la ne yɛrɛ dama e ma se ka sɛbɛn jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ k'a yuru an fɔra la sa koyi minnu y'a nɛgɛ suɲɛ la an y'u dan jamana in ala ka hinɛ an na ni y'an ka wari taalen ye kiiri amara aw ɲɛ bɛ min na sali kɔnɔ o tɛ kiiri ye kiiri jɔn ka n da de ko don dɔ la suruku n t'a dɔn waraba ale de ye den sɔrɔ den o kundili don u ye kungo sogow bɛɛ wele sa k'u kana dɔn kɛ denguli kɛnɛ kan cɛw kɔnɔ sogondi de wulila ka dɔn kɛ bɛɛ ko tiɲɛna ko kɔnɔ sogondi bɛ se dɔn na kɔnɔ sogondi y'i to la suruku ko k'ale bɛnkɛ den don kɔnɔ sogondi fana jamankojugu y'i to la sa ka taa wara de ɲɛ ci ka duuru don fiɲɛ na ko komi e bɛnkɛ den don an de minɛ siɲɛ kelen kɔrɔ suruku ko nin tɛ wara totɔ ye kɔnɔ kungo la sa wa anw fana b'a nɛ minɛ yan yasa baara min b'u bolo ka se k'o kɛ sisan min ye kulukorokaw fɛ yen an bɛ taa ye bi sɔgɔma in na kulukoro bato Tɔnbɔkutu a dasira ka maa minnu n'olu sera ka bɔ ni ala y'u kisi donbolo o bɔra États-Unis kaw fɛ maliyɛn minnu bɛ Atlanta n'o ye Balo n'a ka mɔgɔw ye ani Simagaw walayi n'i y'a e k'a lajɛ kɛ a tiɲɛ o a bɛ wari i ma o de la ne ma sɔn ka kuma bamanankan na a yɔrɔ la parce que n'i ma farati i bɛ mɔgɔw ka wari jasi 10 000 o ye 2000 ye cɛ nin ye namara ye sanu ti ko dɔn nin ko la koyi nin kɛra sanu n ko nin kɛra kanɛ caro ye de kɔnɔna na a don bamanankan ni tubabukan ɲaaminen caman fɔra a don dɛ mɛ o bɛɛ la u y'u ka wari tigɛ an ka taa min ye Kulukoro plateau quartier plateau 3 ale kɔnɔna na sɔgɔmada in na maire a ka représentant n'o ye Mamuru Bakari Tarawele ye ale tun bɛ yen dugutigi ale ye Iwasadu Bubakari Kɔnde la k'o bila ka na min ye imam ye n'o ye plateau 3 imam ye Alu Baja Mayiga ale fana tun bɛ yen église protestant tɔgɔ la Burema Yalikuye tun bɛ yen église fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye Aliyu Tembeli ye maa minnu bɛ san n'olu ye degun sɔrɔ olu tun bɛ yen maa minnu ye degun sɔrɔ bato kɔnɔ ani kɔmɔnafo baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kiba ye maa minnu kumakan sɔrɔ kɛnɛ ka wari dili la an ka jɛ ka olu lamɛn dusukasi min y'an sɔrɔ batoko la an b'o o dasi kɛnɛ tɔ dɔ kan hali bi ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ minnu b'a k'a fɔ mɔgɔ minnu tola kasara nin na ka na olu commando vraiment on ne fait que k'o tigi remercier surtout a y'a fɔ cogo min yɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ti yanka ye n'o yɛrɛ sera ka nin hakilina sɔrɔ ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu tola ni kasara ni ɲɔgɔn na a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc an bɛ dugawu don vraiment nin kasara min filɛ nin ala k'an fama ni ɲɔgɔn na ma vraiment ala k'an fama ni ɲɔgɔn ma parce que n'i ye batoko ta k'a lajɛ n'a gɛlɛya nana dɔrɔn a gɛlɛya fɔlɔ a bɛ santi dugu fɔlɔ min na o ye Kulukoro ye yan a gɛlɛya fanba de yɛlɛ an kan hali ɲinan t'a la an y'a ye k'a fɔ bato ma se ka baara kɛ a gɛlɛya fanba a bɛ hali bi Kulukoro kan ni mɔgɔ sɔrɔla minnu bɛna olu ka mɔgɔ minnu tora la ka na olu boloma dɛmɛ vraiment an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn
parce que ni on yɛrɛ ka baara normalement commune yɛrɛ la mairie yɛrɛ ka baara ni commune den kelen-kelenna fɛn bi yan yɔrɔ la an bɛɛ ka dɛmɛ de kan ka se ninnu ma ni mɔgɔ sɔrɔla k'an dɛmɛ o la vraiment an b'o tigi fo k'o barikada mɔgɔ tɔ fɛn bɛ a y'a fɔ cogo min na an fana kan k'a lajɛ hali bi ka exemple ta ninnu fana kan hali ni a exemple fɔlɔw bɔla yan ni mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ hali bi nin fɛn ninnu a kɔlɔlɔ bɛ hali bi ka yira k'a fɔ mɔgɔ la hali bi kɔlɔlɔ in a bɛ yen donc an k'an hakili to a la an yɛrɛ bɛ se k'an organiser cogo min na de façon locale ka se ka dɛmɛ apporter tuguni o de ka fisa sinon mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ n'a fɔ olu ye fɛn ye ka na anw yɛrɛ minnu bɛ yan ka na dɛmɛ kɛ k'an sigilen to vraiment an yɛrɛ kan ka hakili jagabɔ kɛ tuguni k'a ye k'a fɔ fɛn nin a bɛ yen hali bi mɔgɔw hakili b'a la il faut pas k'anw yɛrɛ ka ɲinɛ donc an k'a lajɛ n'an bɛ se k'an organiser cogo min na fana ka fɛn belebeleba wɛrɛ organiser min tɛ nin ɲɔgɔnna min tɛ nin ye donc vraiment ne bolo o bɛ dɔ fara a ko tɔ kan. n bɛ dakuru ɲigilen fɔ an ka gɛlɛya kɔnɔna na ka ci fɔ Kasimu ɲɛna étant le président des rescapés a ye wari mun di an ma nin ye ni wari in bɔra États-Unis Bruxelles mɔgɔw bolo ka na di anw ma an b'u fo walayi wari ma dɔgɔ an bɛ gɛlɛya mun na mɔgɔ mun mana dɔrɔmɛ kelen d'an ma vraiment a t'a tigi sara sɔrɔ jama mun filɛ nin ye mun nana ni RSCP tila siɲɛ 10 o ma se kɛnɛ kan yan nɔ an ka mɔgɔ fo Gawo u fo Kidali u fo Kayi Mali RSCP bɛ diɲɛ fan bɛɛ parce que ni bateau b'o la bateau bɛ ka boli diɲɛ mɔgɔ bɛ bateau kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ bateau kɔnɔ donc mun dira nin ni Ala sɔnna ma RSCP bɛɛ b'a a ye cogo la m'o ladu di Kasimu ma ani donateurs ma. Donc le 7 septembre attaque bateau ne kun b'a kɔnɔ et j'étais blessé même o y'a sɔrɔ n kun lajɔlen don kalo 4 bon fragment donna n ko la ka kisɛ don cheville la mais sisan n bɛ Ala fo n b'a barikada ne balimamuso camanw bɛ ne y'u ye dɔ blessé caman taara Gawo an taara Eliko la mais ne ɲɛ yɛlɛla k'u dalen sɔrɔ ne kɛrɛfɛ ne yɛrɛ ɲinɛna n t'a kɔ parce que denmisɛnnin fitininw bɛ 13 ans 14 ans 15 ans i n'a fɔ vie ye kuma min fɔ dɔw sen tigɛra dɔw yɛrɛ u ye kɔnɔna nugu belebelew dɔw tigɛ ka b'u la an kun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ Gawo jusqu'à présentement choc bɛ ne la ni ko k'a kuma kɛra ka tɛmɛ an bolo halisa a ma tɛmɛ parce que an ye problème caman de hali sini ni sigira jama na a bɛ kɛnɛ ma comme u bɛ obi fili ka na an bɔra an t'a dɔn cogo min an bɔra mais Ala de y'an bɔ minnu tora la fana Ala ka saya kuma lafiya ye. Gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya yɛrɛ de b'an kan an tɛ n'an ka bateau tiɲɛna an tɛ ni bateau tɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛ jɔra sira yɛrɛ tɛ yen bilen an ka sabaw o ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ni sabaga fɔra k'a fɔ k'a ka dɔgɔ nkalon don dɛ min tora yen a ka dɔgɔ yɛrɛ a ka ca yɛrɛ de minnu tora yen bateau fana tiɲɛna o tora yen bateau baarakɛlaw yɛrɛ komanafu mɔgɔw yɛrɛ bi gɛlɛya b'u yɛrɛ kan kojugu komanafu baarakɛlaw yɛrɛ bilama gɛlɛya b'u kan kojugu u tɛ ka sara yɛrɛ ka fara an jagokɛlaw kan yɔrɔ minnu bɛ taa u nɔfɛ yɛrɛ a t'anw yɛrɛ bolo bi foyi t'anw musow bolo an jagokɛla minnu bɛ taa foyi den kelen a t'an bolo dugu jɛ o jɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele e ma kibaruya mɛn jamana ma foyi kɛ jamana tɛna foyi d'an ma an ka dɔɔnin kɛ hali dugu yɛrɛ kɔnɔ surtout bɛɛ bɛ Kulukoro dɔn région min don sɛgɛntɔ région don Ɲani région don wallahi Kulukoro région sɛgɛnbatɔ yɛrɛ de ça va pas baarakɛyɔrɔ foyi t'an bolo yan an bɛ taa an dahirimɛ ɲini ka dɔɔnin ɲini ka d'an somɔgɔw ma o de kɛra gɛlɛya ye ka kɛ sukasi ye ka kɛ tɔɔrɔ ye ka kɛ ɲani ye. to Kulukoro hali bi sabula cérémonie in kɛnɛ kan min ye komanafu maaw ye u ye kuma ta degun min b'u kan u ka maa min bɛ yen n'o ye Musa ye an ka jɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ an sera ka ale sɔrɔ sabula nin waleya ninnu kɛnɛ kan olu yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko bi n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ olu yɛrɛ fana ye degun sɔrɔ Musa Dunbiya komanafu baarakɛla don an k'ale ka laseliw lamɛn. Ne bɛ yan bi ne tɔgɔ ye Musa Dunbiya
ne commandant syndicat revendication secrétaire général ye an yɛrɛ kun bɛna se Kasum ma an kun b'a ka numéro yɛrɛ ɲinina cogo min na an bɛna kɛ mais ça tombe bien commandant bɛ degun min kɔnɔ bi ka sababu kɛ bato attaque ye nin kɛnɛ in kan an tɛ se ka sigi ka wuli n'an ma tasi bila kɛ an ka banbagatɔw ye an bɛ Ala deli Ala ka saya k'u ma lafiya ye minnu joginna an bɛ Ala deli Ala ka kɛnɛya d'u ma dɔw bɛ yen bi u hakili tiɲɛna dɔw bɛ yen bi u yɔrɔ dɔw tigɛra ka b'u la dɔw bɛ ka tagama ni kisɛ ye bi a degun ka bon mais bi nin kɛnɛ in kan n bɛ n profiter n b'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye Kasimu ka antenne sababu la n'i ye bɛɛ ɲininka bɛɛ b'a fɔ ko attaque kɛlen ko commandant ye fɛn bɛɛ sɔrɔ attaque ma dɔrɔmɛ kelen commandant ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ attaque kɔfɛ o tɛ yen commandant ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ attaque kɔfɛ mɔgɔ tɛ yen gouvernement na n'a ye an bɛ se ka mɔgɔ kelen min fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan o ye Iriganda ye association Iriganda olu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin commandant ma ni o bɔra la dɛmɛ ma kɛ an y'an sen dɔ k'an bolo don an filɛ yɔrɔ min na bi commandant agent bɛ 3 mois sans salaire denbayatigiw école wuli yɛrɛ fɛn na sisan an kun t'a dɔn an bɛna denw yɛrɛ bɛna taa école la ni kan min ye bato ma wuli an ye laɲini kɛ cogo bɛɛ la ni bato tɛ se ka wuli an ka laɲini ye fɛn kelen dɔrɔn de ye ni bato tɛ se ka wuli État ka an dɛmɛ sara ka se ka garanti sani jamana ka basigi bɛɛ b'a dɔn situation ma nɔgɔn mais anw yɛrɛ syndicat wulila an kun bɛ laɲini yɛrɛ la pour que an ka se ka Kasimu lasɔrɔ cogo min na parce que an bɛ da bɛɛ de gosi sisan pour que an kumakan ka se ka se a seyɔrɔ la mais n b'a dɔn fana bi a yɛrɛ selen nin kɛnɛ kan a fana bɛ a kuma bɛ se a seyɔrɔ la i n'a fɔ a ye dɔ in kɛ cogo min na an bɛ yɔrɔ min na bi commandant mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ dɛmɛ na ni bato tɛ se ka wuli vraiment État ka a kɔfilɛ commandant la n'a fɔra ICOMA datugura nin fana min bɛ yen commandant ni bato wulila commandant bɛ baarakɛla min ta mɔgɔ a ka ca mɔgɔ 70 ye o y'a dɔgɔmani ye minnu bɛ ta baara bɛ di mɔgɔ minnu ma u bɛ baara kɛ a kɔnɔ o nin tɛ jagokɛlaw la a bɛ impôt sara minɛn minnu fana bɛ na à travers le bateau a bɛɛ bɛ dédouaner fana n'a fɔra fana k'a fɔ ko o jɔra an bɛ nord la bi su ni tile mɔgɔw b'an wele bateau ko bɛ cogo di a bɛ cogo di sira tɛ yen o degun bɛ an kan ka bɔ k'a fo fɛn fɛn sen sera kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye minnu ye dɛmɛ kɛ an bɛ Ala de deli kɛnɛya badabada Ala k'a d'u ma nafolo bɔra yɔrɔ min na Ala ka a ɲɔgɔn 100 di u ma Ala k'u sara u y'a k'u yɛrɛ de u y'a k'u faso de n'i ye fɛn fɛn kɛ i faso i y'a kɛ a ma kɛ RSCP o dɛ a kɛra faso de parce que a kɛra faso de sinon caman y'a mɛn a se bɛ caman ye k'a kɛ mais mɔgɔ min bɛ dɔrɔmɛ kelen d'i ma i ka gɛlɛya kɔnɔna na o tigi de y'i dɔ ye tubabu b'a fɔ à travers le moment difficile qu'on reconnaît les vrais amis an y'a dɔn Kulukoro k'a y'a dɔn k'a fɔ Kasimu fana ye fasoden ɲuman dɔ de ye à travers ça donc an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ne bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ la. An bɛ a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna k'an na tila ka segin ka na nin kan wari di yɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka o ye cogo min yanni an ka kunnafoniw olu bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ nin waati laban in na san ale kɔni bɔlen don a fara kɔnɔ pewu Mali dugu ka dɔgɔ bi Mali sigida ka dɔgɔ bi Mali kin ka dɔgɔ bi min ma i yɛrɛ ta sɔrɔ sanko in na san in gɛlɛya min ye komina n'o bɛ kɔnsɛgɛla mara la Kucala marabolo kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ bi kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bafin bolofara min bɛ olu fɛ yen a ye sira bila pewu min ye ba kɔni ye a bɔra a wolofondo kɔnɔ pewu maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na u caman y'a yira k'a fɔ k'u jɛr'u ka duguw kɔ u jɛr'u ka forow kɔ olu bɛ k'u yɛrɛ de ni ɲini sisan yaasa ka taa balo fan wɛrɛw fɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko min ye san ye su ni tile a tɛ kɔ tigɛ fiyewu Kucala mara yɛrɛ kɔnɔna na pewu ani a ka fari a ji ka ca ani ba fana nanen don ɲaami ɲɔgɔn na nin waati in na kin min bɛ n'o ye walawala ye a yira k'a fɔ sa ko maa caman kɔni y'a sigiyɔrɔ bila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na yen kɔbolo minnu fana bɛ yen olu ni ba bolofaraw nana fara ɲɔgɔn kan sa n'o ye farakɔ kɔ ye
ka tila k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jiba kelen ye maaw kɔni bɛ ji de camancɛ la don o don su ani tile nin ko in maa caman y'a yira sa ko fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa min ye dugu ninnu kɔnɔnaw ye olu bɛ se ka kɛ cogo min a kɔlɔlɔ fɔlɔ selengekaw fɛ yen selenge nin ye selenge sira ye o de tigɛra bi pewu sabula min ye ji ye ale ye tiɲɛni kɛ maa kɔni tɛ se ka taa selenge sira fɛ sabula a yirala k'a fɔ ko min ye selenge dugu yɛrɛ a sira min bɛ yen n'o bɛ bɔ sakama fɛ ko sanji kɔni a ye o donda in o de kɔni kari ka bɔ yen pewu selenge donni bi gudɔrɔn kɔni fɛ o tigɛra pewu maa si tɛ se ka o sɔrɔ nin waati in na fo n'a sɔrɔ i jiginna ka taama i sen na dɛ nɔn tɛ sira kɔni a tigɛlen don o de la u ye welewelema bila gouvernement ma sa min ye selengekaw ye minnu bɛ bamakɔ yan selengekaw ka maa minnu bɛ dugu fan caman fɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira sa ko gudɔrɔn min karilen filɛ nin ye gouvernement ka wuli ka se u ma yaasa baara in bɛ se ka teliya cogo min selenge tigɛlen kana to tancogo la ka bɔ Mali tɔw la koyi ko nɔn tɛ ko a ko k'a gɛlɛyara nka a yirala k'a fɔ ko min ye dugudenw yɛrɛ ye u fana ma to sigilen dɛ cercle kura n'o ye selenge ye u fana ye wuli ka jɔ kɛ u se ye mun ye u bɛ ka olu kɛ yaasa dingɛ in dɔ ka bɔ a bonya la yanni gouvernement ale ka dɛmɛ ka na maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na tɛmɛ cogo la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan zone industrielle fana na an y'a ye k'a fɔ ji ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ yɔrɔ caman bɛ yen kunungo su kana se fo dugujɛda in ma olu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ji ale bannen don pewu n'i ye zone industrielle ta i b'a ye k'a fɔ yen yɔrɔ kɔni yɛrɛ kɔrɔlen ji bɛ tiɲɛni kɛ yen yɔrɔ la nka yɔrɔ caman a womisɛnw jiboli siraw min ye sira minnu bɛ taa bila ba kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen de kɔni caman gerennen don o nana kɛ sa ji yɛrɛ kɔni ye sira de ɲini a yɛrɛ ye sira min b'a to a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ka se ka taa n'a yɛrɛ ye n'an bɔr'o la sa an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye an ka jamana minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye a ko n'Ala sɔnna ma ko sɛgɛsɛgɛli min kɔni kɛra ka kɛ ni min ye Ukraine sen donnen an ka kɛlɛ la Tenza Watenikaw fɛ yen k'u na u bolo da o kisɛ ka don nataw la ka bɔ ka yira procureur min bɛ yen ni o ye nin baara in kɛ n'ale sigilen don Bamacɔlen jugawale kɛlɛli kama ale ka kiiritigɛyɔrɔ kɔni ye baara kɛ baara min b'a to sa k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw olu n'u dɛmɛbaga irisiw u ye degun min sɔrɔ nin waati juillet kalo tɛmɛnen in na minisiri y'a yira sa k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli ni daluya caman sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko Ukraine ɲɛmaaw ye kuma minnu fɔ ko a ko a bɛ sen ka sabula u y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na bɔlɔlɔ siraw fɛ sira wɛrɛw fɛ ka taa se kɛnɛ kana yɛrɛ ma an ka wolomasiri tabaw taara kɛnɛ min kan ka taa u ɲɛda a ko kɛra cogo min na dugu min yɛrɛ la ni degun ye yen sɔrɔ kunungo an ka wolomasiri tabaw tun bɛ yen k'o bɛna n'a to ka se ka u sen na k'o kan ka u sen u bolo da fɛn dɔ kisɛ kan min bɛ se ka yira maaw la o hukumu kelen fana kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko armée yɛrɛ kɔni y'a ka wulikajɔba mun bolo da maa minnu bɛ yen n'olu ye degun kun sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na n'o ye sɔrɔdasiw ye u taara olu kɔni su ta yaasa u ka janajaw olu bɛ se ka kɛ cogo min na i n'a fɔ armée yɛrɛ y'a laɲini cogo min na Sama Mɔnɛ ale ni diɲɛserege naani banki u y'u bolo dɔ sɛbɛnna bi sɛbɛn min bɛna n'a to Sama Mɔnɛ ale kɔni bɛna na taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa n'i bɛ fan o fan i bɛ se ka i ka wari kɔni a latɛmɛ Sama Mɔnɛ fɛ cogo min na a bɛ fɔ ma sa ko IFC ni o ye diɲɛserege naani bolofara banki belebeleba dɔ ye o kɔni ye danaya da Sama Mɔnɛ kan Dawuda Kulubali n'a ka maaw ko nin kɔni o sanayɛlɛn dɔ faralen u ka baaraw kan min bɛna na t'u ka baaraw ka sinsin kosɛbɛ sɔgɔmada in na dunanjigiso kɔni kɔnɔna na sa sɛbɛnw kɔni u y'olu tɛgɛnɔ min sen fɛ min ye Dawuda yɛrɛ ye a y'a ka nisɔndiya yira sabula an fanfɛ bolo la min ye sifinnakaw ye a ka dɔgɔ nin danaya ka se ka da u kan Nizeriyakaw olu y'a yira k'a fɔ k'u ka kalan ma denmisɛnnin minnu bɛ n'olu taara kalan kɛ kɔ kan ko o kɔni kalan sɛbɛnw n'o o ye diplôme ye k'o caman bɛ yen k'olu man ɲi han ko denmisɛnnin caman taara kalan kɛ diɲɛ fan caman fɛ ka na ni diplôme ŋanamunenw ye k'u tɛna jɛn n'a ye tuguni u ka kalan kɛ n'o ye ko Nizeriya bɛ cogo min ye Benin ani Togo université dɔw fana bannen don a sɛbɛnw na nin waati in na sabula ko maaw kɔni bɛ wuli dɔrɔn ka taa yaala diɲɛ fɛ ten dɔrɔn
u natɔ u b'u kɔngɔn fa fɛnbaw la ka tɔgɔbaw daw yɛrɛ kan ko nka ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'i bɛ taa sɔrɔ a caman tɛ Nigeria ale y'a damana yɔrɔ de ye Tchadikaw fɛ yen kunnafonidi gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko le visionnaire ale directeur de publication k'u y'ale dulon kalo 3 u y'a yira sa k'a fɔ fana min ye rédacteur en chef fana ye k'o fana gɛnna k'o tɛ se k'a ka journalisiya baara kɛ tuguni ni maa 2 bɛɛ lajɛlen olu ka autorité des médias o de y'a yira sa k'a fɔ ko k'u bolo bɔ baara la pewu waleya in kɔni taara sa maa caman y'a yira k'a fɔ ko ko nin tɛ ko kɛcogo ye kunnafonidilaw k'a f'olu ma ko k'olu araje ne k'u gɛn ka b'u ka baara la pewu ko sariya wɛrɛ tun kan ka sɔrɔ u bolo sariya min tun bɛ se k'a sigi sen kan min bɛ se k'a to nin waati ninnu na kangaridaw tun bɛ se ka kɛ u ye kunnafonidi baara ni fili tɛ ban a bɛ se ka latilen cogo min sariyaw bɛ jamanaw kɔnɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nka maa man ka dusu k'a fɔ k'i bɛ den a n'a koliji bɔnko k'o de filɛ nin ye k'an baarakɛɲɔgɔn ninnu sɔrɔ n'o ye le visionnaire maaw ye rédacteur en chef ni a ka directeur de publication k'u bɛɛ lajɛlen gɛnna ka bɔ journalisiya la koyi maa caman olu dusuma kasara ka bɛn ni nin ko in ye tile damadɔ ŋunuŋunukanw o tun y'a yira k'a fɔ min ye Cameroun masakɛ ye ko ale kɔni fatura a ka gouvernement maaw u bɔra koyi u ko maa minnu bɛ ka nin kuma ninnu fɔ k'a ni tiɲɛ cɛ ka jan dɛ ko ni nin sugu yɛrɛ kɛra ko min ka ɲi i ka ɲininkali kɛ i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko nka ko min ye diɲɛ kunnafonidi sobaw ye diɲɛ kibaruyadilabaw maa minnu bɛ n'olu ye bɔlɔnɛw wanɛw ye k'olu ka sigi ka kajibinan nkalon ta ka da Polibiya la ko Polibiya bɛ yen ko wa k'a ka kɛnɛ ko a b'a kolo la koyi ko minnu ye nin kuma ninnu fɔ k'u jija dɛ hali Ala kan'a ci u ka avion ka pan Cameroun kunna n'o tɛ nɔminɛli o sɛbɛn Amara k'o bɛ k'u kɔnɔ ye nin tile 2 in na a yera fana k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri sɛnɛ olu tɔgɔla don o baaraw lalawuliw bɛ sen na sabula kɔɔri tɔgɔla don ko ɲinan ta bɛna taa ɲɛnɛmaya de ko min ye Benenkaw fɛ yen tile 2 maa 400 o de bɛna na ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kɔɔri ale bɛ se ka don ba la cogo min maa miliyɔn 100 guwaw la olu kɔni bɛ baara kɛ min ka taa se mɔgɔ miliyɔn 32 ma minnu bɛ bibi na cɛ ni muso minnu bɛ kɔɔri parata ka kɔɔri baara ka kɔɔri bayɛlɛma farafinna kɔnɔna na k'olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Benenkaw fɛ yen ko n'i y'a ta k'a jateminɛ bi min ye kɔɔri sɛnɛna wanɛw ye an ka farafinna bankun kan ko Burkina Faso ni Benin ni Mali ani Tchad k'olu ye ŋanaw ye a ko la k'olu ŋanaw fana u fana y'a yira koyi ko san nataw la n'o ye san 2025 san ye k'u yɛrɛ bɛna na 100 sarada la u bɛna na 10 n'o ye kɔɔri 10 ye k'u bɛna n'o bayɛlɛma u yɛrɛ fɛ yen ko kibaruya mun fɔlen filɛ nin jamana minnu kɔni b'u sigi n'u bɛ kɔɔri san u fɛ k'o tɛ ka kɛ olu jimi sira ye koyi jamana ninnu 4 u ma da u ma ko k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na ko n'Ala sɔnna a ma san nataw la 100 sarada la kɔɔri 50 u yɛrɛ n'o bayɛlɛma u fɛ yen ko nin ko minnu filɛ nin ye ani kɔɔri ɲɛnajɛ min sigilen filɛ nin ye sen kan nin ye nin waati laban in na k'o de bɛna n'a to baaraba minnu bɛ yen sa n'o bɛ kɔɔri sɛnɛnaw bolo u ka t'o sinsin Benenkaw fɛ yen Benin min yɛrɛ ye wane a la k'ale fana tɛnɛgelemalen don Mali ni Burkina fɛ koyi ko waati dɔ la ko Mali bɛna ɲɛ Burkina bɛna na ɲɛ Benin ta k'o sɔrɔla mun fɛ ko kabi Patrice Talon kɛra président ye k'a y'a kɔ don kɔɔri la o ye tiɲɛ ye dɛ Talon kɔni a ye kɔɔri talonné k'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Israɛlikaw fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen Marɔkukaw ba pi pɔgɔden olu jiginna kare kɔnɔnaw la bɔlɔn fɛ k'a yira sa k'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Israɛlikaw ma ka ɲɛsin Palɛstinikaw ma sabula min ye kɛlɛ in ye k'a nɔnfɔn bɛ ka bonya san kelen kɛlɛ diɲɛ fantan 4 fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ adamadenya tɔbɔtɔli baaraw kɛ kalanden tɛ kalanden ye min ye baarakɛla tɛ baarakɛla ye u bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ dɛmɛ ta ka don Gazakaw ma n'o ye Palɛstiniyɛnw ye nin kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min wa ko min ye kɛlɛ in ye ko a bɛ ka taa Libankaw de fɛ yen koyi wa ko farafinna denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ kalan na Liban k'olu fana bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nin waati in na jamana caman bɛ yen olu ka kalandenw bɛ Libankaw fɛ yen k'olu jɔrɔlen don Nigeria, RD Congo, Mali, Kenya ko min ye Nigeria ale ni RD Congo ni Kenya
kulu kɔni commencera olu y'a daminɛ k'u ka maaw labɔ koyi dɔɔni dɔɔni u b'u ka maaw ta ka bɔ n'u ye ka dɛmɛ kɛ ka se k'u sɔrɔ min ye farafinna maa tɔw ye fana kulu fana bɛ labɛn na yaasa u ka kalan u ka denmisɛnnin minnu bɛ libankaw fɛ yen olu bɛ se ka bɔ cogo min faransikaw fɛ yen u ka yɔrɔ min bɛ yen sa n'o ye camion ye camion commissariat kɔni komi ye terroriste ye u taara bi o ka faransi yɛrɛ kɔnɔna na koyi commissariat so in u ye a minɛ de ka tila k'a jeni k'u sigi k'u ka photo n'u ka jaw ta tuma min u ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na n'i ko dugu dɔ ka jan dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ Turkish Airline n'o ye turkikaw ka pankuru ye ale k'a dɔ kun wulila dugu dɔ la u ka kunnafonidilaw ma ni dugu ɲɛfɔ maaw ye maaw ka se k'a faamu nka ko ko pankuru in k'a kɔni taara jigin New York kaw fɛ yen teliya la ja min bɛ yen pankuru bolila de fatura k'a to pankuru kɔnɔ a ka dege karamɔgɔ o de filɛ nin ye sa ka yɔrɔ min jate minɛ o kɛra New York ye k'a kɔni taara jigin ye k'a sɔrɔ fosi m'a sɔrɔ nin waati in na sa min ye avion kɔni b'a dɔn kɔni maa kelen di k'ale kan o fo dɔ de ka k'i kɛrɛfɛ ni nin kun kɛra ne ɲɔgɔnna ye o kun ye ɔnzɔn fini Amara avion a ka teli nka n'a ka b'aw bila dɛ donc pilote o de fatura avion kɔnɔ min ye ko pilote ye sa o de kɔni dɛmɛ k'i fasa ja kaki maa fila bɛ baara min kɛ ka jigin ka taa avion in jigin New York kaw fɛ yen ka sɔrɔ ka kibaruya di maaw ma k'a f'u ɲɛna k'u ka a lajɛ ko olu kɔni u wulila nka u bɛ yɔrɔ min na o ye États-Unis ye dɛ wa ko min ye pilote cɛkɔrɔba ye k'ale y'a ka kalifa minɛ a la san 69 k'a ye dɔ kɛ Eric Segusel Aiglou ka dege karamɔgɔ kɔrɔ ko nin waati in na Algérikaw ka Mouloudia Doran n'o ye Algérie première division tɔn dɔ ye o kɔni tɛgɛ mɔnɔ bɔ ale nɔfɛ k'a ka taa k'u ka dege karamɔgɔ ye kibaruyaw y'a jira ka ban yɛrɛ ko min ye Eric Segusel ye a y'a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in na ka ban min ye Mouloudia Doran ye ani olu maaw u kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min bɛna n'a to sa faamuyali bɛna na kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Amara an b'a lajɛ n'an sera ka zone industrielle ji ye tiɲɛni min kɛ zone industrielle kɔnɔna na n'an sera k'o sɔrɔ maaw bɛ se ka o ye cogo min Bamakɔ kɔnɔna na ji in an ka taa ye an ka o lajɛ maaw bɛ se ka a dɔn cogo min na k'a fɔ ko nin waati in na Mali fan bɛɛ de don Bamakɔ yɛrɛ kunu maa minnu bɛ yen ni olu ye Wewoyango dalala la u caman sira Bamakɔ dɛ sabula fo 1h du matin de min ye Wewoyango ji ye ale ka sɔrɔ ka jigin dɔɔni maaw ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ t'u ka so o bɛ cogo min Bamakɔ ani Mali fan caman de bɛ bi ji ale kɛlen don ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na anw yɛrɛ bɔra Kulukoro k'a daminɛ Kulukoro ka taa Amara i bɛ ji de gunnen fo gudɔrɔn na wa maa minnu ka so fana bɛ ba kɔnɔna na olu kɔni kan ka wuli de an ɲɛ b'a la halisa zanni kelen-kelenw bɛ meru la ye ji bɛ ka don u ka dɔɔni k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa se Kulukoro ka taa se Kulukoroba danganda la jɛgɛ ni fɛnw bɛ bɔ nin ye n siɲɛ fɔlɔ n ka taa Kulukoro ma jɛgɛ feerela ye sira la nin ye Bamakɔ ye wa zone industrielle nin tigi ka drone ye baara kɛ ko nin ji lahawtaba in a yɛrɛ de ye sira ɲini a yɛrɛ ye dingɛ minnu bɛ yen ni ji kan ka tɛmɛ olu nka ji in fana ka ca dɛ hali ni dingɛ ye nin yɔrɔ ta nin na a ka ca dɛ wa ji kurakurayara an ka arajo da la tuguni Clérou bi Ablaye Andan ji y'a minɛ f'a kunbere de la sɔgɔmada in na a ka se ka don studio kɔnɔ ka taa an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ don Clérou ma san 2000 anw tun bɛ yen ji y'anw sɔrɔ fo studio kɔnɔ gouvernement a y'i bolo kɛ ka an dɛmɛ yaasa an ka se ka bɔ degun in kɔnɔna na cogo min arajo a ka programme olu bɛɛ lajɛlen n'o ye sufɛ programme ye olu jɔra émission caman jɔra sɔgɔmada de fɛ sa u bɛna ani lansara ka se ka kibaruya di maaw ma cogo min na arajo bɛ se ka baara kɛ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'u hakili to Clérou la sabula ale fana bɛ yɔrɔ min na ji kɔni tiɲɛ yɛrɛ la nin ye yɔrɔ jumɛn ye ta Kucala de don wa ou bien Côte d'Ivoire de zone industrielle
mane ma min faamu ni ji cayara ta i ti segi quoi est ce que o man ɲi awɔ mɛ ni ji cayara ta e ɲɛ b'a la maa ti ka se ka taa ɲɛfɛ i fana bɛ segi kɔ n'i ye segi kɔ boloda o ka fisi ma ni i k'a fɔ k'i bɛ taa dɛ an k'a lajɛ n'an ye selenge pɔn fana sɔrɔ ou bien nin ma ban de a banna nin kɛra nin selengeya selenge pɔn de karila sira nin ye kiba nin an ka yɔrɔ in ye han tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la non a y'a bila sisan kɔni hali ni k'i bɛ tɛmɛ nin kɛrɛfɛ n'i ka mobili i tɛ se ka tɛmɛ fo sira in ka taa dilan de sini sɔgɔma n'Ala sɔnna an na selengekaw wele baara min bɛ sen na an bɛ se k'o dɔn kulukorokaw fɛ yen donbolo min kɛra min ye enveloppe di yɔrɔ enveloppe di yɔrɔ an bɛna na o de bɔ mɔgɔw ka se k'o ye maire n'o ye Mamuru Bakari Traoré ale tun bɛ maire tɔgɔ la Bubakari Kɔnde o ye dugutigi ye nin ye aw ko 280 de don wa 400,000 francs 280 nin jagaja ɲɔgɔn na dɛ n'i ye nin fɔ bamanankan na a ti bɛn a ma a ti bɛn wari de filɛ nin ye keba a dira Amara a dira maire ma maire fana y'a minɛ ne kɔni ko ɲɛ bɛ saga ninnu de la olu bolila ji de ɲɛ tan dugutigi ale ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan Kɔnde nin ye ale cɛkɔrɔba wari maire y'a da ale fana ma maire fana kelen k'a di dugutigi ka maa ma o fana ye wari kelen in minɛ ka foli ni bonyamasegin kɛ an ka maliyɛn minnu bɛ Atlanta ye ka sɔrɔ k'a di Aliyu Tembeli ma n'o ye bateau ye maa minnu degun sɔrɔ bateau kɔnɔna na olu ka ɲɛma n'o ye Aliyu Tembeli ye wari dira ale ma baara min kɛra Kulukoro bi nin don ale de bɛ dan sigi fana an ka kunnafoniw na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya in an na tila ka segin a kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min baara ale kɛli hukumu kɔnɔna na sabula an nana cun fo anw ka digital fana matarafa sini n'Ala sɔnna a ma an na segin ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na a k'an bɛn Amara nun Keyita tun bɛ ani Keba Jalo jaw olu bɛɛ lajɛlen sara kɔnɔ ale fɛ a k'an bɛn sini